Saint Valentin tun t'a dɔn an m'a ye yɛrɛ wa an y'a kuma mɛn tuma min na minnu nana n'a ye o tun y'a dogo yɛrɛ i tun b'a ye fɛnw na ko Saint Valentin mais le vrai sens mɔgɔ caman tun t'a dɔn tulonkɛ fête de don ceux qui sont amoureux en s'amusant olu de ka baara don tulonkɛkɛlaw de ka fête ye Saint Valentin ye sinon an muso furulenw ka fête tɛ dɛ. Modibo Doumbia ni ale yɛrɛ ye mécanicien ye a n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ maa sikɔrɔbalenw cɛla minnu y'a yira k'a fɔ ko Saint Valentin k'o kun lakodɔnnen tɛ fɔlɔ Mali kɔnɔ wa ko danfaraba de bɛ fɔlɔ jarabi yira cogo ani bita cɛ. Ne ma Saint Valentin kɛ mais jarabi a ye ka jarabi min godo sisan nin ye an ka denmisɛnya o jarabi o tun tɛ yen dɛ bon an ta ni sisan ta tɛ kelen ye danfara min b'u ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ tun bɛ kɛ mɔgɔ fɛ fɔlɔ mais ne yɛrɛ kɔni ka jati la mɔgɔ tɛ mɔgɔ fɛ bilen dɛ n bɛ mɔgɔ fɛ fɛti ko t'o la bon e m'a ye a fɛw bɛɛ don kelen fɛ wa n'i bɛ mɔgɔ fɛ don o don i b'a tigɛ et puis fɛ yɛrɛ kɔrɔ ye min ye saya b'an fara ɲɔgɔn na hali n'i y'a ye aw ka furu tɛ ka si sɔrɔ sisan parce que furu bɛ ka kɛ dɔrɔn ko diya n ye mais fɛ t'a la quoi ni ne ko ko n bɛ muso fɛ sisan ou bien n tɛ muso fɛ o ye ko wɛrɛ de parce que anw ye fɛ dépassé ka ban anw ta tɔ ye hɔrɔnya de. Jaminatu Keita ni ale yɛrɛ san bɛ taa san 40 kɔ la Saint Valentin ɲɛnamayali tɛ ale bolo baasi ye ko sabula waati bɛɛ n'a ko don. Tiɲɛ yɛrɛ la ne ma deli ka fête in kɛ parce que an ka taama bɛn n'a ye bon Saint Valentin a ka ɲi u kana kɛ ni force ye i n'a fɔ k'a ɲini cogoya sugu dɔ la diyagoya la n kan ka nin cadeau di ni min se bɛ min ye dɔrɔn k'o di a diya ɲɛmɔgɔ ma. Aw ka taa wagati aw ka jarabi aw tun b'a yira ɲɔgɔn na cogo di? An ka taa n'an tun b'a yira je t'aime tu m'aimes an tun b'a yira ɲɔgɔn na ten. Kanuɲɔgɔnmaw ka don n'o ye Saint Valentin ye Mali kɔnɔ yan nɔ maa caman b'a ɲɛnamaya i n'a fɔ maa dɔw yɛrɛ fɛnɛ ni sen t'a la. Amour fana ye fɛn dɔ ye mɔgɔkɔrɔbaya t'a la denmisɛnninya t'a la bon anw bɛ cɛmancɛw la ka jigin dɔɔni bon o de la sa an fana b'an musow fɛ i b'a fɔ événement de bɛ ka don kow kɔnɔ mais justement a y'a sɔrɔ an bɛ cadeau d'a musow ma ka caya quoi mais n'i ye cadeau d'a ma k'a fɔ a ɲɛna bon a bɛ content a hakili bɛ to i la et puis a hakili bɛ to cadeau in na voilà. Maa dɔw fɛnɛ y'a yira ko Saint Valentin ɲɛnamayali Mali kɔnɔ ko nafa t'a la ko sabula kan taabolo tɛ. Ne yɛrɛ tile kelen ma deli ka fête in kɛ parce que ne yɛrɛ bolo nafa t'a la i b'i yɛrɛ tɔɔrɔ i yɛrɛ b'a ye ni Saint Valentin sera surtout Mali la musomaninw b'u yɛrɛ tɔɔrɔ nafa tɛ fɛn mun na yɛrɛ an ka fɛn tɛ yɛrɛ tubabuw ta de don donc o la ne t'a fête ninnu organiser. An ka dɔn k'a fɔ 14 février ale subantila ka kɛ kanubaw ka don ye a dɔn kofɔlen a ɲɛnamayali a bɛ ka kɛ maliyɛnw taabolo ye a bɛ san caman bɔ bi Mariam Kuyate Bamako VOA Bambara.